Batino Gunema, Akanawa, some of Muchi, prepare ladder. The Guvela Marivatina, Guanivali, Akanawa, some of Muchi, Walangina. Fakimala Sayaka Pula. Faloka jiginaja timoga daba. Jumashi. Muzot manawile. Nuta lukana usa. Utizonga zukusa. Kuna muda na fodiga bulongo no. Kana sokosara che kataku che uga nao. Abolala jodo manakeche. Fodiga se melara role. Wasulu tungani kira bravo tungano wasulu kakekiri.
Masuro mo ba Yesu? Wiki yongo ngato mani. Nama kuso kula ibulu. Lazan mangoma dara. Brahma manya kano jaro funai bolo. Ni nai nya goro ini tajaje. Ni nagabi tamadoni. Nama mana duzo banget, kamu terawal lah. Yaro bela jenggai, yaro malu jenggai. Brahma itu zoce bisa wafinya saleni baru lagi, munga suku bengono. Nanga shiki wakati asoroga po lago jana barega ne tajana bosi suwa barega nya tajana tura Ramanya tu ya barega ne jogru ni tu barega Makro, kativan nama ulega. Sujabu dozo barigai, jufu dozo bariga. Kabui teragu boleh, boleh kabui teragu. Nangkala dozo boleh. Mana bable mana, nega bable mana wele. Kasala kuruni dozo na wele. Mana wele. Dia dozo wele. Bajalan nomor apa? Botara mana? Kamu dah live ni. Baru sirve. Sanyo kamera. Nomu kena tak bariganya. Kegala je nokas terima. Sangkaji ya dozori semua. Baca perahu ini. Baju buffak boleh kamu. Nagala dozori boleh. Dua kali ada di sana mereka ini. Dia nak mau boleh biasa lah. Kamu ni boleh betul dalam kamu ni ya. Sampai dulu boleh kan berbuai. Tapi tak gitu kan. Jangan kita sabar kan.
Kajani Morabana, when a Kajani Morasala Fuele. The man of Bruno and Damano, Kawachino. And you are Rosu, Baragayuba, Jabaragajino. Nagabala, well. I'm a food giver. But I'm not going to Nalabi. But I'm going to Nalabi. Kalanda Karamo, Tarana. La Fédération nationale, secrétaire général de ma Bran Fotiki Koulibaly. Bran Fotiki Koulibaly ko kabe foli di doso de na ba bela jelema. Mama sey ici a ko foli ba pe am flele ke jamaw. Seguba kerengere ni ala ko ka foli belebele ta ka dima. Seguba kale terke de ye a jenyewa ye depuis kunungo fobi. Seguba kuma do be ka fa o ka bo jeli dama da e jo ngambe goro ja dala ere ko ite ba si do se de na ba mo bela jeni fo ka ne ko ko da so ni seguba che o ye che no ya de be adim se na ma be sita mo Allah mo fo na ka de seguba ni fo na ka seguba donc ka fo aye je no ma de no fe mi seguba be do ka ne seguba fo na mi ne ba do esi ya fona se wa ye na wuli a jara nye dozo ni bi amba befo vraiment ka o befo ka wali kono bulu ko dozo no fe ha se wa da la ni ala te bi la lezi wallahi ben kale ha ben kale bula marfa ka kale sa ni kadra da de bulu dozo ni na esi ya fona anu be no so yoro chamana amina bondo abe fanga ya ina anyina de ka sire de ni dozo ni be na ya vraiment uni so de bina
o sana ye ɲɛnajɛ kɛ Bamali la yan a don fo vraiment ne yɛrɛ kɛra fo ka kɛ mɔgɔ fashion de yɛrɛ wolo e si y'a faamuya donc an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn vraiment an sara fosi t'an bolo e si y'a faamuya mais Segu ne ka kun t'a dɔgɔya ne ka kun ka ca n yɛrɛ ma kojugu e si y'a faamuya a bɛ mɔgɔninfin si dɔgɔya sisan donsoya ye moyen ko ni temps ko de ye bon a ka di ne kɔni nin kun ye n wolola la ka mɔna wa n bɛ sa la fana e si y'a faamuya mais a temps tɛ n bolo mais n'Ala sɔnna ma denmisɛnninw bɛ n bolo minnu bɛ sogo sɔrɔ n'Ala sɔnna ma n bɛ sogo d'i ma dɔrɔmɛ 2000 bɛ yan o d'i ma ka donso jansa n'a ye k'a d'i ma kulu kɔnɔ donso bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔ 300 bi yan k'a di an ka kuma lasela minnu bɛ kɛnɛ kan ka 300 di olu ma a bɛ yafa ma n bɛ bɔ kuma na quoi. Dansoko Niko Wolgem Tigiba Seguba ko ka bɔ k'i fo k'i koɲuman dɔn ayiwa alhamdulillah rabbil alamina k'i ye karamɔgɔba tɔgɔ fɔ karamɔgɔ Sinɛ a n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen ko donsoba k'i da saya ye ayiwa ni o ni bɛ saya nɛnɛ ala ka saya kama lafiya ye ala ka kɔ barika ala ka ɲɛ barika ayiwa ko b'o ka kala jasa dasi 200 Solomon Jigiba kote ka nin minɛ k'a di Seguba ma ayiwa ko donso bɛɛ dansa don Solomon Jigiba kote ka dansɔgɔ ani ko wala ne denkɛ Burama n'i ye nɛgɛ da wɛrɛya la ni da kelen tɛ ko t'ale Burama nɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen ko nin ye ɲɛnamaminɛ Musa denkɛ de k'ale tɔgɔ Dawuda Kulubali Seguba n'i y'ale fa lawuli a bɛ bɔ ka lasa donso den n'a ba bɛɛ jansa ko an bɛ don min na i ko bi an fa o tɛ se ka kungo lasɔrɔ n'o ye karamɔgɔ Burama Fotigi ye k'u tɛ se ka marifakala don olu bolo kɔnifalaw k'u lawuli olu k'u sigi k'u lajɛ ten Seguba k'i k'i sigi k'a lajɛ ko tile 2 in na ko Burama Fotigi bɛ t'i ka sogo d'i ma k'a ti ci a tɛ yɔgɔyɔgɔ i dansɔgɔ i ni ko Seguba k'ale tɛ taa ŋɔnifɔyɔrɔ la mais k'ale faw y'a kalan donsoya la i dansɔgɔ i ni ko